woni nyammi nyinenka konni jamakulu do nana aw nana misirila aw yasru almamini jamatila la salila aw fana ka ke jama fulanne kam go bila wunya kala aw la sali ko be cogodi ko do ko otepe ninye masaila minye sosori bala don ke bawo ni nyogonche don ke bawo munu wiye jama fulana mimbali jama fula kana ke misirila majabi tugu do ye mimbali ni jama doya ku kala da ye misiri kono bembaliya de be misiri kono jama do be ulunu kaddamana alimami uko misiri kalimami ulute salla kofe ni alimami na ka jama salira ulu fana bena ke ukaddamana jamaye ufana bu kalimami teme abu la salli doni ke bawo bebe naka konni nte berni nyede kasilamo fara ni jama fulana mil ni ninde ro alla nyini ye ninde ni nyede kasilamo jama de fara ni nte be misiri kelen kono me ko na ma ken ni nye misiri be ye jama kelen da bebe salli almami no fe aw wulila kwa bina salli almami de no fe aya soro jama sallira afana kake adamana jama kam wote menu nyogonche doni ke baw ka kuma sahalle na fente ola do ba ko o yere ko akana ke ko aka sagi kata kaso ko aka kelen salli o abdullah ibn mas'ud delila kana misiri la dondola ko aya sural mamini jama sallira ko ana ka jama sagira kalande wa nu sagira kata kaso kuna tara sallinu ye o masalli misiri ko la ni mugo min nana ni jama sallira kana ika aka kelen sallu be aka sagi kata salla ka sokuno utara dilo ni asirula ko abdallah ibn mas'ud ka siru mu fleni ni mais munun ko basitala adagalendo yenni asiru jabi uko abdallah ibn mas'ud ni hari na sabatira ko anana yasru misiri jama salla sagira kata aka sokuno delila jelen tambolo min ya sagi kata aka sokuno abesa ke haju do de nana tara ka sokono abesa ke kowore do de be atara ka sokono min nteke jama wore ka salli ore yimbali ni masalli ni jamae ni e wa misiri kono ko o della gelente kele afulana ko musannaf ibn abi shayba asabatira kono o abdullah ibn mas'ud kele o abdullah ibn mas'ud kele dondola anana misirila aya soro jama sallira almamni jama sallira aya ka jama faranyon ka misiri kuna sallira nuye uko fana sabatira abolo donc hari maliki majahbila na ko jama fula kana ke misirila maliki ye ta'lili de kala ni almami ratibu ni jama sallira e ka to ka dabo akama e fana kana teme i ewa ika jama nye ka salli almami ratibu be misirila akwa be jugu ya duwani nyogonje imamu na malik ya balini ndi akama jawla be jugu ya do ani nyogonje donc la ko la sosoli la fula de bala mais kuma fula na tigu munun ko basitala ulu dilola hadisa sahale undema uko ciden ko sallallahu alaihi wasallam salatu rajul ma rajul ajika min salatihi wahdahu wa salatu ma rajulain ajika min salati ma rajulin وما أكثر جماعة فهو أفضل وأحب إلى الله نيجي هذا السهلين ده كوتشيدين كو مغفلا أكسلي نيوم في أكوسا يكلين كسلي إني مغفلا فنا كسلي أكاك مغصبين أكوسا مغفلا كسلي كم من جماعة كتا نسلي رنيوم في من جماعة كتا ودي كني ودي كدي علي uko ciden ka hadisa min fulen ni gorobali de ni ciden ma yorobo yorola ako jama min kacca doro o de kany donc ni nana misri alma min jama sallira amu go fula ka salli nyogon fe akawse kelen ka salli amu go sabaka salli nyogon fe akawsa amu go fula ka salli nyogon fe naw ka jama chayara ka salli nyogon fe o de kanyi tanke jama min kacca kata o de kanyi o de kadi alay o yu kaddal lakini hadisa ko jama fula bebe misri kono na ma dabo wa kele kama na ma dabo nyogon fonko nyonya kama au nana ko bina sallal mami ko fede
aya sura al-mamin jama sallira afana bisika ke jama ka sallini hadisa koso uka hadisa fulana ko dondo la ciden na ka seba sallira salli banne cedo nana o ya sura jama sallira ciden ni seba munu sallira usigila ko alla ar-rajulu yatasaddaqu ala haja ako yala mugoti suru min be salli ka faranninka ka jama salli baraji sarakata mawa ciden ni mugo munu yere sallira de kelen wulila ka fara ceen ka sallira nyogon fe ukonni hadisa fone hadisa sahalenye ciden yake sallallahu alaihi wasallam donc kuma sahalenye minye jama fula bebe misirila na ma dabo kele kama na ya sur fonko nyogon yate misiri kono awna na da ya sur al-mamini jama de sallira tumbe sallina sallal mamin de kofe aya sur al-mamini jama sallira abed daga akan mugotte mawnya kawla salli ni hadisa sahalun koso Sheikh Abdullah Bumbaz abenninde ka yenninde sabati ako jama fula bebe ni togola Muhammad ibn Salih Uthaymeen kan majmu fatawa rasaid wa yenninde sabati ako jama fula bebe misrila ni haklinaka fatawa lazina daima libusilimiya tumamu nyinin kara kuma fula u yenninde sabati donc kuma sahalen minye jama fula bebe misrila na ya sura al-mamin jama sallira afaraka fara nyogon ka ka kelente mawnya ka wala salli tebo koni mogo min ni ka balima suru dɔ bɛ abe musrikiya baaraw kɛ o dankaniya b'i bolo wala a tɛ salli o dankaniya b'i bolo e n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye a bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn ye cogo di ala ko la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitina ala ko ne ala tawbali kafiri min be mushriki min be ami kele i ka dina la ama wula bɔ ka so kono ama mɔgɔ dɛmɛ aw keleli la ne ala taw bala ka ɲuman kɛ o tigi ye ntaw bala ka tile ka taa o tigi ma ka ko ɲuman kɛ aw o tigi ye ntaw bali o la donc ni balima suru min kɛra mushriki ou bien kafiri do i bɛ kɔnɔndiya k'a ye fɔlɔ k'a wele ka bɔ mushrikiya ni kafiriya la lalla ala na kanda ni ka sababu ye ni o ma fɛn ɲala ni yɛrɛ y'a dɔn ni filɛ cogo min dɛ a bɛ musika ni kafiriya min na ni ne yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la pewu k'a ka kuma ɲɔgɔnya to ye k'a ka baara ɲɔgɔnya to ye ni yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la pewu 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 n bɛ n dama a b'a dama ni n ye o kɛ a la o bɛ kɛ sababu ye a bɛ musirikiya in bila a bɛ kafiriya in bila i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la komi ciden ye ɲamarali kɛ ciden ni sɛbɛw y'u yɛrɛ tigɛ ka bɔ Kabu bin Malik n'a ka jama la cogo min fo ka taa ala ka tubu k'u ye ni yɛrɛ y'a ye ni yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la pewu k'a ye k'a to ye o bɛ kɛ sababu ye musirikiya bɛ bila kafiriya bɛ bila i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la pour a ka saga kɔ mais ni yɛrɛ y'a dɔn nin filɛ cogo min dɛ ni ne y'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la o bɛ dɔ fara musirikiya ni kafiriya kan ka taa o tɛ foyi ɲa datigɛ mɔgɔ la k'i yɛrɛ tigɛ mɔgɔ la fura de don a bɛ komi fura de n'i y'a dɔn fura don a bɛ ɲali kɛ i b'a kɛ n'i y'a dɔn a tɛ ɲali kɛ yɔrɔ min i bɛ datigɛ ni tigɛ ɲɔgɔnya tɔ ye a ka diɲɛ ko minnu a ka diɲɛ masalaha minnu a ka diɲɛ ɲuman ye minnu i bɛ se k'o k'a ye i b'o k'a ye mais kana dɛmɛ a ka kafiriya de la kana dɛmɛ a ka musirika la et puis kana kanu dusukun na i bɛ se ka diɲɛ ɲumanya k'a ye k'a sɔrɔ a kɔnnen bɛ dusukun na kana kanu dusukun na dɛ la tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir يودون من هاد الله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم إلى آخر الآية ألكم مغمغ يمومني ده إتو سرنو بمغو كانوا مغمني على سوسو كتيدن سوسو هل نو كرا أفاو ده هل نو كرا أدون ده هل نو كرا أبنمو ده هل نو كرا أكاكبلا مغو ده وتو كانوا أبدا mu'mini te mushriki kana dusukun kono abada mu'mini te kafiri kana dusukun kono abada mbe nyuman kiye ani mbi kanu dusukun kono ko fulado mo be se ka mo do ka ko nyana bo ka ko dila ka soro dusukun akone mbe dusukuna i dusukun kono itafe
ita kanu dusukuna donc ikana kanu ni ikabalima yifado ala kan kisama ibado idendo ibalima do ibalima surudo togo togo yo mo ko ni kera musirki ni kafiriye mu'mini kanu dusukuna ikana kanu dusukuna mais nati kele ika dinala donc ika diya masala hammi ni be se ka kaye bo kaye mais kana de maka kafira la kana de maka musirki la kana kanu idusukun kono wa alaikum salam ko ambe wakati minna kitabu jumando anka jamana kono ne kalando kanku nyesu uma kitabu folo minni be kanti nyesa ma kakala akalan chuko nyuma aneka kordo aneka manado aneka barake nai huwa kitabullah fihi huda wa fihi nur kitabu folo minni be kanti nyesa ma kakala ka kordo ka manado ayanya mare minye kodo ayambali minna kotoe alaka kitabu gorobali la be munumunu ko sabadeka ko folo ka ala yirila ana ka cide ka ala na ka cide unyira ila folo ko ka joyoro yila ko ka palasi yirula minye tawhid Allah doni qualité saba tawhid rububiyya tawhid uluhiyya tawhid al-asma wa sifat Qur'ana yede ka ala yirila ka cide unyirila kuni ala ni dan fo mbonyo na ka cide on fana ni mugo to bonyo na Qur'ana ka doni folo yende nabe munumunu minka fulana al amr wan nahy ka down nya mariya kubali ayen ninke ayen nintoy Qur'ana ka doni fulana yeninde ni Qur'ana be munumunaka sabana jazaa'ul ibadi yawm al qiyamah down ka sara qiyamah do ka fo jiya be wuli yawm al qiyamah do hada madum be fese mugo be sara arjanna be jahannaba be fa in khayra fa khayru wa in sharra fa sharru Qur'ana yerebe munumunun ni doni gorobali sabadeka donc fo mugo ka nyasi Qur'ana de ma folo ko kala ko nyedo tawhidi yere bebe Qur'ana de kono bal doni ke baga ko ye jatemina ko mo wakati tambolo ni ye Qur'ana surata Qur'ana sura site ni tawhidi ta kono Qur'ana sura site kata suratul fatiha fo wannas abbe tawhidi suratul fatiha yere fule kaba ko min be Qur'ana la tawhidi kalite munun be suratul fatiha la no Qur'ana damina noye ara tara Qur'ana dafanu ulude tawhid rububiyya tawhid uluhiyya tawhid al-asma wa sifat alhamdulillah rabbil alamin tawhid rububiyya الرحمن الرحيم توحيد الأسماء والصفات مالك يوم الدين عبد توحيد الأسماء والصفات مالك الصفات لها عبد كنو إياك نعبد وإياك نستعين توحيد الألوهية إياك نعبد وإياك نستعين الألوهية اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم هذا أيضا من توحيد الأسماء أنعمت عليهم نعم لتلك من كتو ديوا أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين كافو ألا فنا بالدمي شفرو ألا يفنا ألا كم من كتو الدمي فنا ايوا سورة الفاتحة فريق منو توحيد سبعين دكا توحيد الربوبية توحيد الأسماء والصفات توحيد الألوهية فاتحة بوليلا نين توحيد سبعين دكا ايوا تقول أعوذ برب الناس توحيد الربوبية إله الناس توحيد الألوهية مالك الناس توحيد الأسماء والصفات توحيد الأسماء والصفات donc fatiha damina ni tawhid qualité sabade qur'ana ala ya dayile ni tawhid qualité sabade kata qur'ana dafa ni tawhid qualité sabade awa niye millaje wa qur'ana ni sura fulani nyogonche fengo fembulu nyogonche abebe munumunu ni fe sabade ka ala ka kele bantiya sabatili tawhidi donc kitabu folo minna an kan kan nyesa maka kala ka famu ala ka kitabu
ni alaka kitabu boraye ciden ka sunna sahalew ciden ka sunna munu sabatira ciden bolo sallallahu alaihi wasallam ulu fana kakkala bukhari nunu muslimu abi dauda turmiji nunu nasai nunu bunu majah nunu hadisa munu sabatira ciden bolo ulu fana kala kunyedo parce que dina fana kitabullah wa sunna tarakitu fikum shay'an lan tadillu ma tamassaktum bihima كتاب الله وسنتي ولا كتاب الله وسنتي كتاب الله وسنتي وبسبته ولا كتاب الله وسنتي كيدن كوني فين فلا تاوبلو اتك فيلي كولو تاوبلو ابدا alaka kitabu aninka sunna alaka kitabu aninka sunna bo hadisa munu fulen ni hadisa ba munu kabbo mo minna ni demission de do ni mogo min ma senni hadisa kalalima qur'ana temenen ko fe ko kala ko famu an kan yesi tauhid kitabu misemanu ma folo foy to kono ni qur'ana ni hadisate salasatul usul li muhammad ibn wahhab avec lesiri sabade fo hada madin be nyinin ka ko sabam min na kaburu kono o ko sabane prepare la tigale bo kitabu kono sani ka do kaburu kono iko ko sabakala ko famu ka barake nuye kam mo wele katuma sani ka do kaburu kono salasatu usul ube usulu salasatu wa dillatuha lesri saba unu kaddelila lesri saba ni e jumaye ma'rifatullah wa ma'rifat rasulihi wa ma'rifat din al-islam ka Allah do kala ka ciden do ka silamiya do ni de lesri sabai bonni hada madin sara fana kaburu kono be nyinin kan ni sabadila ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka nin ka kala ka famu jamana dawna mo site ni be nyinin ka ifa korola mo site kaburu kono ni be nyinin ka imo kela mo site nyinin ka kaburu kono walijula mo site nyinin ka kaburu kono mabala mo site nyinin ka kaburu kono shekula ibe nyinin ka kaburu kono de ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka ni eni foyi maddo kaburu kono ni fakoro kote ni eni fe maddo kaburu kono ni moke kote ni eni fe maddo kaburu kono ni shehu kote ni eni fe maddo kaburu kono ni maba kote ni eni fe maddo kaburu kono ni majabi kote ebe malika sabat jabi togo ete se ku jabi donc fo ni pe sabaka kala demisenula salasatu usul kope muhammad ibn abdul wahhab ayat kitabu do dila ko kasfu subuhat kasafu subuhat mana mushriku munun be diya kono delilata mushriku bolo me subuha de bu bolo subuha munun be mushriku kono bolo mo be delila kunu ye ko subuha munun cinya bolo ni qur'ana ayawu ne ci den ka di sawi ko subuha munun cinya bolo o beta delilata keni aya munun ye mushriku beta delilata keni hadisa munun ye qur'ana aya sahle munun nana hadisa munun nana nubu ka delila nyagambilen cinya u bolo ka cinya jokuka kasafu subatu fana dilala o kama no boray aka kitabu dobe ko kitabu tauhid uko de ya ka kitabu dilale folo nyere mahamud ibn wahab ya kitabu folo mi yere dila o ya kitabu tauhid haqqullahi ala al-abid kitabu tauhid haqqullahi ala al-abid alaka hakke aka jonka o kitabu tauhidi aye tauhidi kalite kelendo de kono o kitabu tauhidi be munumunu tauhidi kalite kelende kono tauhidi li ibada ama tauhidi rububiyya do ala ma tauhidi al asma wa sifati do ala parce que ale fana nyana mo yara wakati minna aya soro nyagambi be min bolo kosobe to minna mun bolo kosobe mo bolo o ye tauhidi uluhiyya de kaburu be tumbe bato ka far ala ka sanke be kaburu la bon jolem be kaburu ka ale fana nyana maya o wakati de odiya to ye kitabi tauhidin ke ala kelem to ka bato foi kana fara alaka ma ba bato ni woli gi bato ni kaburu barika nyini ri ka barika nyini ode be kitabu tauhidin kono amma tauhid rububiyya do kono amma tauhid al asma wa amodo kono parce que wakati ode kele tumbe ayado mo ka hamme bode la kosobe odiya to ye kitabu ndilo o doronde ka be ka ka delila beke ayere ka kuma denkelen tala ya ka delila beke qur'ana ni hadisa de o kitabu hindi endi o ba fu amba fu mimma endi
karamogo bado tumbe taruguno bafo karamogo bado tumbe iyado haranka jamana kono mo be Muhammad ibn Wahhab kasira lalla gosili de baw ka ko wahabiyaw do ban nani ka a magan kutu duguya utadu mo min do yere saudiya karamogo do wulila atara komrasa de do alebeta minanta endi atara endi ayasro o karamogo bay doni ke baga bado de minna ba ka derisu mina ka kalandon kala derisu be damina ni Muhammad ibn Wahhab dangali de kalandon ba fo amina ni derisu be babu Muhammad ibn Wahhab de danga kalandon ba fo amina ni ko marasa don ke bawra tara aya lamme ni la hala babulo abati ka cinyayira karamogo yima me atese ne yere ka shama ko ambe kuma Muhammad ibn Wahhab ka kitabu min babur kitabu tauhidi atara yoro dola le sigilembe yoro mi karamogo kay nana o yoro la ni karamogo kay ube barola ayado o yoro ye karamogo kay na yoro ye Muhammad ibn Wahhab ka kitabu tauhidi atara kitabu Muhammad ibn Wahhab togo be yoro yoro kitabu na ya be faraka bo kitabu la niya indi kitabu dirala ibe fundo de ke akirfe lawla kitabu tigi togoni adresse ubeke kitabu tigi ka adresse be yoro aya be faraka bo kitabu ma ka kitabu mbata babu folo mina ka tola dro ka kitabu ndalento ka yere wuli kata ci dola karamogo fana ni kitabu ni gi kitabu koni bila karamogo krefe kata koy bena ta adayele kala jaka gelede aye kitabu ka adresse be faraka bola ka kitabu ndalento ka yere wuli sana kana yasuru karamogo nye kitabu intabake kalaje fuite kitabu Qur'an aya hadisa anale ni karamogo ye kitabu nyumanye atese ka jako de wa ko komrasa to da Abubakar be do fara Abubakar in kam nyina no ko akoy ka kitabu min fule ne nyi kitabu nyuma de ne ba fe kan ni tombolon ka lajje nin tile damado na fa benni na ko sobe aye kitabu to abolo tumami ahaju bora kitabu nan nin tara kitabu inta ako alwasoro nin kitabu kanyere ako ni kitabu nyuma mbade foyti nin kitabu kono ala kote ci den kote bo ako yere fana bolo nin kitabu awun ka wakati la sisa nin kitabu dilambaga kanka mo duman yere mirula an ka wakati la doni ke baga duman kanka kan nin kitabu boka dila nin chogola ako sika nin kitabu dilambaga ba wakati la ni koni hakila mo be sika nin na nyona dila fo Bukhari de ni umamu na Bukhari te awun ka wakati la nenya te mo la ko min be sika nin dilate awa ako sheikh akonni nale ka dersu rebi ka dersu damina kam mo min danga abila to be mo min danga Muhammadu Wahhab o de ka kitabu diralen fulani ne ako kafirin ba ceyin ko Muhammadu Wahhab ko ne de ni dila ako astaghfirullah wa atubu ilayhi akombe ala ya fadilin be tubi kata alama Allah bannan na be dersu damina be do ke Muhammadu Wahhab na be dersu bila be do ke Muhammad ibn Wahhab o nyogo na chaman ke mo chaman ba nani ka wahabiya go se kun nani utu ka tabulo yere do uma kala uma nyado Muhammad ibn Wahhab ka kitabu tauhidi no temina anko kala ni kitabu tauhid boraye qawaidul arba Muhammad ibn Wahhab de o fanadila ko lesrinani o lesrinani fana abebe kuma islamiya ka tauhidin de ka وفق قواعد الأربع نو بورا كتاب وردلا كم مسائل الجاهلية كو جاهلون كيدني جاهلو فنكو نيغنيا كوم منونا وفنا مسائل كمي أني موغا أني كونونتو كم كمي ني موغا ني كونونتو بجاهلو تنبو أوكي كيدن نانا أيو ولو كاريكا بوي كيدن فنكو نيغنيا ولا نيو مسائل الجاهلية o jahiliya bara kelen tumbe ni cide nya soso amin tanka jamana kono mo bolo ka dogo jahili bara o de do be mo bolo cide nana ye mo fonko nyonya kola o ba ko fana ma ko masailu jahiliya ma qala fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahli jahiliya ko cide ne jahilu soso ko mununa
ayusoro jahilu bolo me alenna nani dina min o dina yo ko soso kana no ulu tanay keme masaila keme ani muga ani kononto o fana kankan kala na karamogo sorola jamana kono donc jamana deun kankan nunun de kala nunun to minon ko fe ketsa min beta bugaru nununa ibeta muslimu nununa ibeta turmiji nununa ibeta ulula min nunun de kanka kala folo hari saudiya kamane hajila uka jami'a wala iben nunun de kala fo kata jami'a kala ndem ba damina nunun de la kata fo ka jami'a ni sera jami'a wala so do rebe fara nunun ka qidatu tahuna nyogono bi wulu faraka me uka demishenu ben nunun de kala fo saudiya fantanani wodi ya to tawhid do non bolo utetilon ko kenaye jigo kono o nyogona te jiya kono sisa tawhid ala kelem to ka bato an ka tugu ciden ka sunna ko o tiara mo mi nyoma dia mo mi saudiya nyogona te du ko ka sisa ate kaburu bato tu doronde bolo hari ni be kaburu bato fo yi ka so kono de me ka fo jamana kono yoro do de la kenela ko kaburu do de fule a barika be nyine abe bato o te saudiya trottoirika hari ni ya ko ba ko ya ye yoro mi ta o yoro yiranna abe ta ci ka boye ate sino jinya dugu be jinya jamana be kaburu bato be hari 2017 munun tara hijula saudiya ka doktora do ye kitabu do dila kaburu bato ka anka jamana be to bala kaburu bato be jamana mununa silama jamana site ni saudiya yere doronte ni kaburu bato te jamana min jinya jamana be masiba bobo silama ngolo donc ni ka kuma surunya nunun de kanka kala ka famu jamana kono ni jamana don ni famu mu chama yin kitabu famu adonu ka akida kono ka barake nuye jamana be silamiya nyuma soro dina nyuma silamiya nyuma jamana ba soro me jamana nin kitabu mun fule ko mun bu kono o akida tawu bolo aw to de wala yadinuna dina li haqq abe dina la de me dina cinyala matawu bolo aba galonde la ima e kafiru yenninde do ndella kafo nkonya akala kitabu do kono tarihula ko tuma mi kafiru tumbe na afriki kono lije uni doni ko bawo de nana nyugo fe o pado ko muhammad ibn wahab ka dawa ko ciden ka dina yere haqiqa de do ko aba fe ka welili ke kata muhammadu dina yere haqiqa de ma kafiru yodo har kafiru do ye kitabu de la oka ko ka dawa ye dina haqiqa dawa de tuma mu donna unana an ka jamana wo doni ko baga munun soro afriki mamur bu wahabu ka kitabu ye fenwo fenye wo yo bo makitabu kono ku dogo an ka muhawla parce que nous ye no kala doro ku kono na do doro u be dina haqiqa so wo ye ulu dogo an ka muhawla majari maliki ka kitabu kato utakuduma tijaniya kitabu ko takudima kurafati kitabu mori gana kitabu damade tumbenin jamana kono sunna na lende sunna kitabu kuma sirakana bukhari nunu muslimu nunu sunna na lende kuma sirakana jamana kono ani tawhid kitabu sinu ye kitabu munun duma fiqh nunu qurafati kitabu nunu ye ode duma uma to olade to nyuma mimbe muhammad ibn awhabu dawala puru nu ye muhammad ibn awhabu to nyuma do kaman kutu nyuma do ubaka kitabu yuni ko kala ka abdul wahhab ibn urusutum otu nyem mo de atumbe maroko ya khawariju de do khawariju kore mu nyem mo min ni mo ye hari junubu kabaira junubu ke dora bafu ye kafiri abi fa khawariju de do abe ewa si do hiju do ni hiju che ko fa ka silama fa donc malik majhabi karamo munun tumbe jiyala wakati lagami nunu uye fatawa ke ko abdul wahhab ibn urusutum ko kafiri de do ko khawarij do ko kafiri de do konni awam akanka fagade amisiru kanka cide donc o ma kutu jugu mbe kitabu minna de uyota ko de anka karamo foloma ko ma kutu jugu min fule nin kitabu kono de ko min ye khawarij min ye kafiri de akanka fagada kam misiru kanka cide mahmud ibn wahhab de do utara aleka to jugu de ta kuda mahmud ibn abdul wahhab ka wadi ato dro
ima an ka mogo dogo ba fo ne ye sunna mogo me wahabiya ne te wahabiya de parce que mogo folo nyere de ya kitabu ya ban ka kara mogo folo bolo Abdurrahman ibn Urus Abdul Wahhab ibn Urus tumu khawariji do kafiri de do don ko ye fatawa ka kafira ka o de bu bolo ko ke Muhammad ibn Wahhab o de ya tu wahabiya ya dugu yara u yaw tafi hari kamen utilola Abdul Wahhab ibn Urus tumu de do Muhammad ibn Wahhab te mogo folo unti hari to kelena tawhidi dawa kele Muhammad ibn Wahhab ni nya Abdul Wahhab ibn Urus tumu Abdul Wahhab ibn Urus tumu ale wolola hijira sankeme fulanan labandela Muhammad ibn Wahhab ale wolola hijira be ewa bakele ani kemeni tani duru nunun ka janyo ko qarani sani nimbo odela nimbe qarani ewa sani asra folodela utekelenye utogo tekelenye uka aqida utekelenye utawa tekelen mogoye me utara nin togo jugu de takabila nin togo nyumanka nyo fo ya sinya jole me alayin ka kuma sembenti abdulala kene kasisa faransi ya do kafiru ya do kom mali nunu ani farafina ya Muhammad ibn Wahhab ka kitabu kuma sira ka kala sunna nana mogo kuma sira ka tasira do ka ke aka mogo kuma sira ka kitabu kala o don faransi ye degere bo ko Muhammad ibn Wahhab ka kitabu tauhidi ko mogo kana Allah kala demisenu da faransi uyo bo do mogo kana Allah kala demisenu la faransi akana ye mogo ka maktaba kono ku ba fere akana ye mogo ka jago minu la ku ba fere kana ye mogo bolo ko pasiga be ni demisenu ya kala ko abuka haklina yelema odo ni nyenye nkala deresula ya nkuma naka nkomme a haqiqatin bolo me okore karamogo doya ayelle tri nyire branna ka kaw e wakuma bila koro ako e wa kalo min temina ya kalo fo les 3 ou ya kuma fo les 5 ya publié o kalo les 5 ya publié aya letri yire sebele mbirana nka wasapula ayire ka kuma do akoro donc o ya ira Abdul Wahhab ko ta tilon kala o ya ka kitabu doganna o ya do sisa aqida donnan ka jamana ko na ka kitabu ba ke kakala o ya entre français mais o kante français mo parce que français o bolo munum be ya wulu ka kala ndonde do nu ya me ko français ni entre diro fana ta nyanyini ba fo ni français fe ngo fe entre ko jugu dan fana ka nyanyina la o kala nyini folo yeninde parce que bado nunu nyu ka kalande unde karamugo anobe kalande na de hari awi man ka dina kalaynye kalande chama be akarna karamo min bolo hakilina min ba bolo hari derila yelon ko ka karamo hakilina bilana ma be sababa ma ka gelede o ba fo de makota asubu hara be dina kalamo bro janko jinya kara donc yere bado ka kalande unde be ni an yedde sun minta o bangera o donna hari naw macci blanka kalanduma ulube awnde laje o fana be haklina wureta nin kitabu kama o kala nyini fulo ninde la nyini fulana ko na damina na faransi Allah banyoro yoro juma Allah banyoro ye awnde donc mo kado ni yaye nonu nye deso ta koko kama kitabu kama ko akana kala o yere de ye kitabu na kanka kala odonye Abdurrazzaq al-Badri Madina kadoni ke baga dore karamo dore kitabu tauhidi abaka sarahu damina ta ko wallahi summa wallahi ako kitabu tauhidi kalanye herade kitabu tauhidi ka kala jamuna kuna ka kala dugu kono herade do wallahi summa wallahi donc mogo ka kunu jamana don ka kunu ni ndeso so mbe sena franci la nyini te franci la nyini ya aunde ya mi ambe ala deli ala ku da sirana ala ka kunko duma mumbu nyina nko inshallah wakati sera